Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraka jugu bomori tenya welila. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنبي الله سبحانه وتعالى تنو كأبركدا كسالي سيدولا صن حرما كنوي على كرباي alemi nyafo anye akakuma kan sanuma nkono ka foni hada maden soma yelmana aka fen bela jelembe jofo ka to fen saba o fen saba dola kelen ko kataka denyuma tiko denyuma mimbe do ukiye ani denyuma mimbe sarakati buye o hukumu kono bi wajulu keneka ni anye safo komin konnana doymana dugu konnana anfana karamwa Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara aleka furu bayin konnana ka ben Novembre kalot le bisabama samba fla ani muga ani nani alaka hina musogoroba nyuma musogoroba sanuma musogoroba minyake alay musogoroba minyato alay Hadja Bastan Traoré ale somayele mali san saba kumbe o keneka min kene labena aslamiya demeton ansaru fe ka ketta siblaye ka nyesi ni musogoroba sanuma ima jema ubora fambela jelenfe ni kana ni kene sanuma kana anyenamaya ka sabuke duwawu be jabi akene kono baraw be nundo ni aslamiya demeton ansaru karamogo bawye yanan fanan karamogo na nye joro a Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara alika kenesro kerenkranyala ni sigidaina amina la selimi yira awla wode ye karamogo kelen ko ka kene la soro inafo awire ku nyebe ala chugeya munna o kera nison dia ku bay sigiro wala soro len tumana mina ay dakurnya flamin la sekeninka nin aw anga jeka anyamada ofe bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseer ila yawmiddin amin wa ba'd salamullahi alaykum ya jama'atal muslimina wal muslimat wa alaykum assalam alhamdulillah na'am aslameu ami foloka ala fo ka ala barkada ka wole mando ale miye bishuba yira ana naam naka fonisire yayi Allahu akbar o ko fa ami solli anga kirabaka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka solli asudu we sanimonka naam ka solli aka sahaba yimonka nambore naam ambanga foli nyesi jama sanimayima minu no ka parabla kabu ka so kono naam ka dekun beke naam ka senin kenenka ala togola wallahi an islamiya togola naam aw sarabi ala bulu Allahu akbar amba yini o setigi ala yife naam ala magara ala min kama ka seya abi min fe ala ka ke awi amin abi siramiya ala ka do anache amin abi min fe tigi ala ko di awma amin hami minum bi awla naam nin kene ni nenen kama ya rabbi ala ma bewlila amin alijine ala ko no ya nawe amin aw sarabi ala de bolo bra aw sarabi ala bolo nin ko in fora ka fo kalambe ke bo makode naam 2 minutes yere la chunga on kera aha kayira sababu waraw nana naye ka boyi ka yelemeya naam
o beko ni jama bain sera kana ola o jama kan ga fu Allahu akbar idra man kana lillahi kana lahu chen ni mami yake alay nam ala yere baki Allahu akbar akani tamay ala kana bonana amin nambore nin kene sigira jam'iyyat ansar din al-islamiyya fe nam ani kanuyoni demembaw chen musoroba in kama nam no e basita aha ka foka wati do krengre ka dugo ke aye nam an islam furebe chen o ngani yow bita yoromina ani minu bo barake nam olu sarabi ala de bolo chen wododa moko mayi iyereda nam nga annana musoroba minga hadarala aha ala ba don nam adombo ba don chen akara waldeum fe sigatula sigatula de an ka demseniya kɛra ka se an ka kodɔn ma nam ni dumuni kɛra n b'a ye n ba bi dɔ bɔ a la k'a bila ko dunanw bɛ se ka na aha ko kuma ka jan dɛ chen o dama o bɛ wasa kɛ eu o la min b'an bolo dɔrɔn k'a ɲini ala fɛ ala k'a dayɔrɔ nɛɛma amin ani silamɛ fure bɛɛ amin ala ka yafa ma amin o a y'an kɔn de dara an bɛɛ bɛ nin sira in de fɛ chen ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ kullu man aleha fanin wa yabqa wajhu rabbika zal jalali wal ikram Allahu akbar odo a ko ni wo ni nam n'i bi dugukolo in sanfɛ adamaden dama tɛ dɛ hali yiri jɔlen nam ala ko a bɛɛ bi ban eu Allahu akbar foyi ti to ye ale ala ɲɛda kɔ chen a bɛ tila ka dalenw wuli nam i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ye min kɛ i ye min fɔ aha nin waati ni nin su in na ye seereyaba dɔ y'an bolo ala ɲɛkɔrɔ nam nin jama in yɛrɛ wasara lahara ala ɲɛkɔrɔ seereya ye wallahi ansaru n b'o de fɔ aw ye nam aw sara bɛ ala bolo chen aw sara bɛ ala bolo mɛ aw ɲɔgɔn ti sɔrɔ dɛ nam tumenika a bɛ se ka ladege chen a bɛ se ka ladege aha ma kana lillahi nam dama wa tasal aha wa ma kana li ghayri llahi zahaba haba'an mansur Allahu akbar dara fɛn o fɛn kɛra ala kama nam a bɛ to senna fɔ ka buru fiyɛ chen fɛn o fɛn ni ala yɛrɛ y'a dɔn nin kɛra ne ala kama nam o fɛn in o ti bin Allahu akbar sigatula ala ti sɔn chen nka fɛn o fɛn kɛra fɛn wɛrɛ kama nam ni ala tɛ ha a bɛ taa duguma Allahu akbar Allahu akbar ansaru ma kiriye bi dɛ ai a bɛ aw bɔ dama chen a bɛ aw bɔ dama nam ko aw bɛ se k'a disi gosi aha a faso kɔnɔ a mana ye yɔrɔ o yɔrɔ nam k'aw bolo kɔrɔta Allahu akbar sigatula cɛw ɲɛkɔrɔ nam silamɛya sira kan chen ansaru sigira k'u bɛ ala dɛmɛ nam k'u mɔgɔ tɔɲɔlen dɛmɛ Allahu akbar mɛ ni ala ye nam aw sera ka aw faso jɔ chen akbar mɔgɔ caman b'i kule dɛ nam kulekanw bɔlen don chen fanɛniw bɛ kɛ banɛniw bɛ kɛ ha mɛ jɔn b'i komi aw ote Allahu akbar chen wa tilka atharuna nam tadullu alayna Allahu akbar ala ka jɔnbaw de ko ten nam ko an nɔw filɛ aha o b'an ko fɔ nka an b'an da de an nɔw filɛ o b'an ko fɔ chen
an karamɔgɔ nɔ jumɛn bɛ ko fɔ Naam. i faso yɛrɛ kɔnɔ yan Tiɲɛ. la aw n'o b'aw ko fɔ Naam. nin jamana in kɔnɔ ni Mali don Ɔhɔ. an bɛ le combien na le 30 11e mois 2024 le 30 11e mois 2024 Tiɲɛ. an bɛ kɛnɛ min kan Ayidara Ba Ansaru farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ dugawu k'a ye Naam. a bɛ aw bɔ yan ka t'i da dɔgɔtɔrɔso la k'i furakɛ aw y'o mugan jɔ Mali kɔnɔ Allahu akbar. Tete mo ka dɛ. o mugan bɛ an faso kɔnɔ Ansaru tɔgɔ la bi Naam. a kelen o kelen Ɔhɔ. mɔgɔw bɛ ka furakɛ a la Jawara y'a fɔ ye Kulubalikɛ ka cɛ Naam. a ko u ka dugu la a ko u ka dugutigi ko Ayidara bɛ to k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso mugan Naam. k'u t'a lajɛ sa a ka tɛmɛ mugan kan wa Naam. k'u ka waritigi dɔ bɛ yen k'o ko k'a bɛ $1,000,000 d'u ma Naam. k'u yɛrɛ k'a tɔ ɲɛɲini u yɛrɛ ye Ɔhɔ. Allahu akbar. Ala k'u fanga se Amin. ko an ka mugan bɔ a la sa ko ka dɔ fara mugan kan Adra. tiɲɛ de bɛ taa o Naam. Wallahi. kuma mugu bɛ mun ye Hoi. faneni baneni bɛ mun tiɲɛ Hoi. ne y'o de fɔ a y'a da de an ka taa Tiɲɛ. an ka baara kɛ dɔrɔn Naam. o dɔgɔtɔrɔso mugan Naam. silamɛya tɔgɔ la Ɔhɔ. dɔ ye jumɛn jɔ a la Allahu akbar. n y'a mɛn an ka cɛkɔrɔba dɔ fɛ o b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso mugan Ɔhɔ. ko wari ko a dabɔra mun kama wari ko kɔ wala Ala k'i sara a dabɔra wari ko yɛrɛ de kama Naam. Allahu akbar. mais dɛsɛbaatɔw bɛ taa ye Tiɲɛ. a k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso ko bɛ jigin anw kɔnɔ don min na Naam. mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ Ɔhɔ. Cam don Kiledu Cam Allahu akbar. an ka sigiba dɔ la Bangɔni na Tiɲɛ. Ansaru ka sigi dɔ la ale de y'a fɔ Naam. ko Ansaru se bɛ aw ye Tiɲɛ. n'a ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ se a y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ a ka dɔgɔtɔrɔso jɔ Allahu akbar. fitiriwale ye kafiri de ye Tiɲɛ. Cam de y'a fɔ fɔlɔ Allahu akbar. o kɔfɛ an ka wajulikɛla dɔ de banana yan an teri don Naam. a bɛ wajuli kɛ Naam. u ye ne wele su fɛ k'a degunnen don Allahu akbar. ne k'u bɛ min k'u nana Korofina dɔgɔtɔrɔso la Naam. an taara ye olu y'a lajɛ olu ko non ko an ka taa n'a ye Gabriel Ture la Tiɲɛ. an taara n'a ye Gabriel Ture la Naam. u ka yen ɲɛmɔgɔ ko Ayidara ka mɔgɔ don n yɛrɛ ɲɛna a ye biro de bila ka wuli ka boli Allahu akbar. ko a bɛ dayɔrɔ ɲini an ka karamɔgɔkɛ ye Allahu akbar. Gabriel Ture bɛɛ li lafiyalen kelen ma sɔrɔ ko a bɛ da o kan Allahu akbar. Tete mo ni ka dɛ. o ye ne wele a nana a ko Ayidara a ko n ye telefɔni ci Pɔnse sisan Naam. n ye telefɔni ci Pɔnse Naam. a ye yɛlɛ n'a ye Pɔnse dayɔrɔ de tɛ an fɛ yan Allahu akbar. an y'a ta an yɛlɛla n'a ye Pɔnse Tiɲɛ. olu y'an kunbɛn da la Naam. k'an bonya Ɔhɔ. ayiwa ne nana sɛfu bɛ boli la ko Ayidara ko ci fɔra an ye ko an bɛ lilankolon ɲini na a tora o de la an jɔlen bɛ u bɛ boli la karamɔgɔkɛ fatura mɔbili de kɔnɔ Allahu akbar. a ma dayɔrɔ sɔrɔ li kan Ayi. o don de ne ko Ansaru ma Naam. a kɛra sɛbɛ ye Wallahi. n ko a ye wari fara ɲɔgɔn kan an bɛ Ala ka so jɔ Naam. u kun ɲɛna misiri de don Tiɲɛ. u ye wari fara ɲɔgɔn kan Naam. waati kunkurunin Ɔhɔ. u nana ni miliyari 1 ye Tiɲɛ. an ko an ye Ala ka hinɛ ingénieur min tun b'an bolo a tɔgɔ yɛrɛ min banna kɔsa in na Sogoba ayiwa an ye Sogoba wele Naam. k'a ɲɛfɔ a ye ale ye planw kɛ o de kɛra dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ ye an bolo Bangɔni na Allahu akbar. Kɛra. miliyari 1 ani miliyɔn 100 joli miliyɔn 300 Naam. gouvernement yɛrɛ y'a ye a don an ma tuma ni Ala ka hinɛ na Amin. a taara fɔ a ye min kɛ a kabakoyara Naam. ko diinɛ mɔgɔw ka se ka wari fara ɲɔgɔn kan Ɔhɔ. ko fɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ko ale yɛrɛ de bɛ taa dayɛlɛ Allahu akbar. Kɛra ten. an ma tuma ni n'a ka ministres bɛɛ nana Naam.
kana ansaru ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ Kɛra. a n'a ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaw nana a k'u k'a lajɛ mun b'a jɛ Naam. ama tumani Allahu akbar. a ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ y'a lajɛ Naam. olu ko ni mɔgɔ bi opéré fɛn min bi don i nun na Ha. ayiwa n'o ye oxygène ye o fɛnw bi tɛmɛ sira minnu fɛ ani ni musow bi jigin farati man ka kɛ ko bɔn ko ka ko dɔw ni ko dɔw labɛn Naam. o y'a fɔ président ye an yɛrɛ ɲɛna ye Ha. ko a wari bi bɛn $50,000 ma Naam. a ma d'anw ma dɛ Ayi. a dira o dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaaw de ma Idra. a dɔrɔmɛ ma d'anw ma Tiɲɛ. an kɔni nana buteliw jɔjɔlen ye Naam. gazi buteliw Ha. u nana olu jɔ ka tiyo dɔw kɛkɛ Idra. Allahu akbar. o kɛra bannen ye Ew. manil fard manil muhyi manil nasir manil kafi manil wahhab manil wadud wahid لا إله إلا الله محمد رسول الله Allahu akbar. ansaru an ce Naam. an ce Wallahi. n'aw farala ɲɔgɔn kan bi Naam. ka na sigi nɛnɛ na Ha. ka bɔ nin yɔrɔ jan in na ka yan magwɛn Aidara ba kama ala ni kama bɛ ne ba la ninnu mago ɲɛ Amin. u mago ɲɛ Amin. u mago ɲɛ Amin. a sara bɛ ala de bolo Tiɲɛ. nka a ka kɛlen b'a yira Naam. Allahu akbar. dɔgɔtɔrɔso ko daminɛna ye Naam. ka sɔrɔ k'a walankata Allahu akbar. bi an bɛ 20 na Tiɲɛ. 21 na dɔ ye wari dɔ sara o la kaban Ha. Allahu akbar. maliyɛnw de bɛ da bɛɛ kan ni jago don jago ɲuman kɔni don Tiɲɛ. ni jago don a ɲɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso jumɛn na min ye fu ye O tɛ. a faso dɔgɔtɔrɔso dayɔrɔ de ma sɔrɔ yen Bar. n ko dayɔrɔ de ma sɔrɔ a faso dɔgɔtɔrɔso la Tiɲɛ. O don dɛ. Wallahi. Idra. o de la anw ye dɔ jɔ ka an faso dɛmɛ Tiɲɛ. 20 Naam. an ce Naam. a si t'i furakɛ fu ko ye o tɛ se ka k'a la o Ayi. an ce Allahu akbar. foli bɛ aw ye Tiɲɛ. walahi ni kira biya bi ni jigisɛmɛyɔrɔ b'a la ala kɔfɛ aw don Allahu akbar. O don. siga t'a la fiyewu Siga t'o la. Idra. o de la n ko aw kana mɔgɔ neni Naam. a kana mɔgɔ fa neni a kana mɔgɔ ba neni a kana mɔgɔ kɔrɔbaw dɔgɔya Tiɲɛ. an lamɔcogo tɛ kelen ye an ma kalan karamɔgɔ kelenw fɛ bangebaa kelen m'an wolo Tiɲɛ. Allahu akbar. an kɛ fa bi dɔn ni den ye o Naam. Siga t'o la. fa bi dɔn ni den ye dɛ Siga t'o la dɛ. n'i ye den ye cogo dɔ la Naam. ni fili tɛ Ha. waati ko tɛ ko nin y'a cogoya ye so in bi ten de Allahu akbar. anw ka diinɛ ti mɔgɔ dɔgɔya o ye haramu ye Ew. hali kafiri anw ka diinɛ t'a dɔgɔya fo n'a y'a yɛrɛ dɔgɔya Naam. a ye taa ta Tiɲɛ. o kɔfɛ sɔrɔdasiw ka dɛmɛ ɲinina yan Naam. bɛɛ y'i seko kɛ Kɛra. mɛ gɛlɛya don mɔgɔ fɔlɔ min ye wari bɔ Naam. o kɛra ansaru de ye Idra. ka ne to teleso la ko an bɛ dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ Tiɲɛ. ne ko n'i bɛ dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ Ha. e yɛrɛ min y'a bɔ i da fo i ka dɔ kɛ Tiɲɛ. ne ye président wele ansaru président Ha. n ko an b'a kɛ cogo di a ko ne ka 1,000,000 fɔ k'u bɛna di yan télé la sisan Allahu akbar. ne ko ansaru ko a ye 1,000,000 di Tiɲɛ. an ma bɔ télé la Naam. u nana 1,000,000 di an ma télé la yen Khalas. Allahu akbar. a ye nin bɔ a k'a ka sɔrɔdasiw dɛmɛ a ka mugutigiw dɛmɛ a ka jamana tenni dɛmɛ Naam. ansaru ka 1,300,000 ni kɔ b'a la bi Siga t'o la. Allahu akbar. million et puis a bɛɛ jaw bɛ yen dɛ Naam. a bɛɛ jaw bɛ yen Allahu akbar. gundolata min b'a la Naam. o ti tɛmɛ 6 kan Tiɲɛ. a tɔ bɛɛ ja bɛ yen Allahu akbar.
miliyɔn 300 ni kɔ Naam. a ye silamɛ tɔn dɔ yira kɛ Aye. ansaru an ci Allahu fana tɛ se ka kɛ aw la dɛ Hijra. n'i ye cɛw dan Naam. i b'u mankan mɛn dɛ Ah, siga t'o la. an ka taa Allahu akbar. a sara bɛ ala bolo Ne. a kana mɔgɔ neni Ayi. a kana mɔgɔ dɔgɔya Tiɲɛ. an ka taa dɔrɔn Naam. o la n bɛ fɛ ka min fɔ su in na Aha. kuma jan tɛ yen Ayi. an bɛ musokɔrɔba ka dugawu kalan de la Naam. an ka écrivain dɔ bɛ Égypte Aha. Hijra. a ko ale ye san caman fɔ dɛ Naam. n delila ka san in fɔ kalanyɔrɔ yɛrɛ la Tiɲɛ. a ko ale y'o de kɛ aya kelen recherche la Naam. aya min ko Aha. Seydina Musa Naam. ko a bɛ muso ɲini Aha. a taara Shuaibu de fɛ yen ko a b'o denmuso ɲini Naam. Shuaibu ko a ma Aha. ko ni n bɛ n denmuso d'i ma Naam. ko 2 kelen don Siga. i bɛ san 8 kɛ n bolo baaradenya la Naam. n'i y'a dafa 10 yɛrɛ la o ka ɲi Aha. n'o kɛra n bɛ n denmuso d'i ma Tiɲɛ. kira sɔnna kira Musa sɔnna Naam. a tora Shuaibu bolo baara la fo ka san 10 dafa Aha. san 10 dafara min kɛ Shuaibu y'a denmuso d'a ma Allahu akbar. c'est-à-dire écrivain dɔ de bɛ yen Naam. a bɛ recherche kɛ Tiɲɛ. a ko ale ma nin aya in faamu fiyewu Naam. musoba bɔ in na Aha. mɔgɔ ka taa san 10 kɛ baaradenya na muso kelen kama Naam. ko ale tun ma se ka aya in kɔrɔ dɔn ko fo sisan de ala ye aya in kɔrɔ fɔ ale ye Allahu akbar. Hijra. a ko a ye kɔrɔ jumɛn sɔrɔ aya in na Naam. ko ala kɛtɔ ka muso in mankutu Aha. ko ala m'a fɔ a cɛ ka ɲi Naam. ko ala m'a fɔ a jɛlen don Ayi. ko ala m'a fɔ a ka bon Tiɲɛ. ko ala m'a fɔ a ka jan Naam. ko ala ko de ko tamshi ala stihya'in Allahu akbar. Ayiwa. ko muso in bɛ saamɛ Naam. a bɛ maloya Tiɲɛ. a ko ale y'a dɔn san 10 yɛrɛ ka dɔgɔ Allahu akbar. ka muso sɔrɔ Naam. muso min bɛ maloya Naam. a bɛ saamɛ Tiɲɛ. ko san dan baaradenya ka dɔgɔ a la Allahu akbar. ni muso ma maloya Naam. dɔ b'i kunna Allahu akbar. ayi non ni muso t'i maloya Naam. dɔ b'i kun Tiɲɛ. Allahu akbar. muso ka kan ka saamɛ Tiɲɛ. hɔrɔnmuso ka kan ka maloya Naam. Allahu akbar. hɔrɔnmuso ka kan ka maloya Allahu akbar. o ye muso ladabu fɔlɔ de ye Naam. muso o muso bɛ saamɛ Naam. n'ala farali kan fɔ k'i sa i tɛ ala ko ta Allahu akbar. Siga tɛ nin na. muso min bɛ saamɛ o tɛ se ka jɔ a cɛ fɛ Ayi. muso min bɛ saamɛ a denw b'a ladege Naam. n'o kɛra du bi jɔ Tiɲɛ. ni maloya tɛ muso la dɔrɔn jan kɔ Pewu. muso ka ko bɛɛ sirilen bɛ nin na maloya Naam. saamɛ Allahu akbar. Siga tɛ nin ala ka hakili ɲuman d'a ma na. Amin. diɲɛ bɛ yɛlɛma de koyi Pewu. an bɛ waati dɔ de la diinɛ kɔnɔ bi Naam. a kana aw kabakoya kira y'a bɛɛ fɔ k'a ban Pewu. Wallahi. don o don Naam. ni ala kira ka kumaw lajɛ sallallahu alaihi wasallam Wasalim. don o don i bɛ da muhamadu ka kiraya la don o don Tiɲɛ. Wallahi o don dɛ. n'i y'a ka kumaw ta k'u analyser Naam. k'u da i tɛgɛ kɔnɔ filɛ ko ɲuman na Aha. don o don i bɛ limaniya dɔ sɔrɔ ko an bɛ cɛ min nɔfɛ tiɲɛtigi don Allahu akbar. Siga tɛ nin na. Hijra. karima faamu de Naam. Wallahi. ala kira ko sallallahu alaihi wasallam n y'a fɔ aw ɲɛna o Naam. dɔ delila ka na don misiri kɔnɔ Naam. kira n'a ka mɔgɔw sigilen don dɛ Aha. mɛ a tɛmɛna Tiɲɛ. a ma foli ɲɛnama yɛrɛ kɛ Naam. a taara i jɔ ka alahu akibaru fɔ Naam. mɛ kitabu b'a mankutu cogo min na Naam. a bosi ka bon Aha.
o ye bonya da ye tiɲɛ kurusi b'a sɛnɛkolo la naam a y'a ka seli kɛ ka kuranɛ kalan cogo la naam n'a kalanni ɲɛna hali ni dusukun ye fara ye ɲɛji bi bɔ Allahu akbar a tilalen kira k'u ma naam a ko walahi aw bɛna mɔgɔ dɔw ka kuranɛ kalan kusaya a ta ye tiɲɛ a bɛna mɔgɔ dɔw ka seli kusaya a ta ye naam k'a sɔrɔ mɔgɔw don u bɔlen don silamɛya la i n'a fɔ n'i ye kala sama k'a bila kalakisɛ bɛ taa ka kalaba to i bolo cogo min na naam k'u bɔra silamɛya la ten ko u tɛ segin fana u tɛ segin Allahu akbar Haidara tɛ dɛ naam an ka hadisa wulibali bɛɛ ko ten tiɲɛ ka taa se naam o ɲɔgɔnna wɛrɛ nana alakira sɔrɔ a ka jamana sallallahu alaihi wasallam wasalim kɛlɛ kɛra naam kira ye ganimɛ tila tiɲɛ alimudara naam n y'o de fɔ maa o maa n'i dɛsɛra idara la i ka ko banna pewu Allahu akbar mɔgɔ b'i jugu mara naam mɔgɔ b'i jugu mara naam Allahu akbar fɛnkolo do bɛɛ tiɲɛ siga tɛ nin na fɛnkolo do bɛɛ siga tɛ nin na ka n'i ka maalangolo bɛɛ gɛn naam Allahu akbar ka n'i ka wulujugu bɛɛ faga Allahu akbar n'o tɛ dɔ ta b'i ci tiɲɛ siga tɛ nin na alakira sɔrɔla salam wasalim a sigilen naam ni kɛlɛ banna aha a ye ganimɛ tila naam u ye fɛn minnu sɔrɔ kɛlɛ la tiɲɛ nka do naam kira ye magangaw ta caya Allahu akbar ka sababu kɛ naam a bɛ mɔgɔ caman dɔn u la aha silamɛya ma sabati u dusukun na tiɲɛ nka ni ɲumanya kɛr'u ye naam o bɛ se ka u ka limaniya tɔ dafa Allahu akbar siga tɛ nin kira ye olu ta caya naam tɛmɛni kan cɛ dimina ka na aha denmisɛnnin hanzɛni de don naam denmisɛnnin fitinin tiɲɛ a ko kira ma aha a ko e tɛ laadiri ye naam Allahu akbar. a ka jamana han naam e tɛ laadiri ye kira ko mun na a ko i ye tilali min kɛ nin ma kɛ ala ɲɛda kama naam nin tɛ tiɲɛ ye Allahu akbar Allahu akbar a ko ne tɛ laadiri ye naam a ko i tɛ laadiri ye siga a ko jɔn de bɛ se ka kɛ laadiri ye ala y'a ka kabakolo gundo kalifa ne ma ka ne mɔdu kɛ kira ye naam e ne ma kɛ laadiri ye jɔn de bɛ kɛ laadiri ye Allahu akbar a ko i tɛ laadiri ye naam o yɔrɔ bɛɛ silamɛ minnu ka teli u sina ka bamuru sama k'u b'a kira ko la siga a y'a to yen Allahu akbar i jugu dɔ to yen aha kira ko a y'a to yen naam a taalen kira ko n'a ye nin faga sisan aha u bɛna fɔ ko ne yɛrɛ bɛ ka kan ka mɔgɔw kɛlɛ ko n ye se sɔrɔ sisan n bɛ ka kan ka mɔgɔw kɛlɛ Allahu akbar a ye sira ala ɲɛ a ye sira mɔgɔw da ɲɛ siga t'o la Allahu akbar a y'a to yen pewu a kɔ donnen kira ko nin min taatɔ filɛ ko mɔgɔw bɛna bɔ nin na aha k'u t'a to maa si la ayi Allahu akbar k'u bɛna bɛɛ nɛni yera k'u bɛna bɛɛ dɔgɔya yera Allahu akbar ko nka n'u ye seli jɔ naam i yɛrɛ i b'a fɔ ko e ka seli tɛ tiɲɛ Allahu akbar ko n'u ye kuranɛ kalan i b'a fɔ ko e yɛrɛ ma don kalan la fɔlɔ Allahu akbar ko mɛ walahi k'u ka kuranɛ kalan naam k'a tu a ti tɛmɛ u ngɔnɔ ka jan ko ka se u dusukun na tiɲɛ a tɛ dusukun na dɛ ayi nga ka di don naam ko ala ko tɛ Allahu akbar siga t'o la nin b'an ka sariya kitabu bɛɛ de kɔnɔ wulibali bɛɛ naam a ko epi n'a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna a ko n bɛ taamasiyɛn damadɔ fɔ ye naam a ko denmisɛnninw don wa ala y'u jɛ hakili la pewu Allahu akbar yera nin kan k'an da muhamadu ka kiraya la dɛ naam wallahi kɛnɛ kan o kɛra min kɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam wasalim a k'u ka cɛ to ye naam u kana s'a ma ayi u y'a to ye naam n y'a f'i ye Seydina Ali ha nafigi dɔw nana ɲininka ha ala kira ka sahabaw don nafigiw don naam
u ko Ali Naam. Abubakar tile tɛmɛna mɔgɔ ma faga Pew. Seydina Umar tile tɛmɛna mɔgɔ ma faga Naam. Seydina Usman tile tɛmɛna Naam. ninnu bɛɛ ye mara kɛ Aha. mɔgɔ ma faga mais a sera e tile ma Naam. su kɛra ka fan bɛɛ fa don o don joli bi bɔ Naam. don o don silamɛ dɔ bi dɔ fa Aha. kɛlɛ bɛ kɛ silamɛw dama ni ɲɔgɔn cɛ kafiriw tɛ dɛ silamɛw dama Allahu Akbar. mais a fɔcogo ye o ye olu fɛ anw fɛ a fɔcogo t'o ye anw fɛ don o don selilaw bi ɲɔgɔn fa Tiɲɛ. Allahu Akbar. selila ni silamɛ san 100,000 de b'u cɛ Siga t'o la wallahi ya wala. Ya wala. e Seydina Ali ɲininka munna tile tɔw la Aha. joli ma bɔ e tile la joli bɔra Allahu Seydina Akbar. Ali k'u ma ko tiɲɛ don Aha. a ko Abubakar Naam. Umar Aha. ko olu tile Naam. u kun b'o ale Ali ɲɔgɔnnaw de mara Allahu Akbar. Abubakar ni Umar kun bɛ ne Ali ɲɔgɔnnaw de mara Naam. joli tɛ se ka bɔ Allahu Akbar. nka bi ne bɛ ka aw ɲɔgɔnnaw de mara Naam. joli tɛ se ka jɔ Allahu Akbar. Ndoda. Siga tɛ na nin don wallahi. ko in cɛ kuma mɛnna Pew. Ansaru a y'aw jija dɛ Naam. a y'aw cɛsiri Allahu Akbar. Ala ti ma fara nin jama in ka gansan Allahu Akbar. Siga tɛ nin. kira ko Seydina Umaru ma a ko silamɛya ye étage de ye Naam. a ko i b'a dɔn fɔlɔ min bɛ bin Naam. Seydina Umaru ko kira ma sallallahu alaihi wasallam a ko Ala n'a ka kira de b'a dɔn Tiɲɛ. a ko limaniya fɔlɔ de bɛ bin danaya Allahu Akbar. o de bɛ bin Pew. cɛ dalen t'a muso la muso yɛrɛ dalen t'a cɛ la Ayi. den dalen t'a fa la fa dalen tɛ den na Allahu Akbar. dugukɔnɔmɔgɔw dan tɛ masakɛ la masakɛ yɛrɛ dalen tɛ dugukɔnɔmɔgɔw la Tiɲɛ. danaya fɔlɔ bɛ bin Pew. Allahu akbar. a ko i b'a dɔn étage in bɛɛ bɛ bin Naam. Umaru ko a tɔ bɛ to min i b'a dɔn Umaru ko Ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko foyi tɛna to silamɛw bolo seli kɔ Allahu Akbar. oho Muhamadu ye kira ye Naam wallahi. Tiɲɛ don. mun bɛ silamɛw bolo bi Oi. ni seli tɛ Ni seli tɛ wallahi. silamɛya bi dɔn ni mun ye bi ni seli tɛ Naam. o ye jogo bɔ a la pewu Pew. an karamɔgɔ dɔ bɛ ka k'a fɔ Naam. ko Ala kira jogo ka ɲi bɛɛ ta ye k'o kun tɛ seli wa Naam. nin ye kabako kow de ye Allahu Akbar. jɔnni bɛ kana seli Naam. Ala yɛrɛ ko seli di kun ye a b'an jogo ɲɛ de ye Tiɲɛ. o t'i karamɔgɔ ka kuma ye seko m'o fɔ Ayi. dugukolo dabaga ani kabakolo dabaga o de ko Naam. inna solata tanha anil fahasha'i wal munkar Allahu Akbar. e bɛ se ka kuranɛ aya jɔsi Ayi. fɔ k'i sa i tɛ se Hey. min ka di i b'o de fɔ Ala bɛ tila k'i halaki fana Tiɲɛ. Don dɛ. ni jogo tɛ diinɛ tɛ yen nkalon don Naam. Ala yɛrɛ ko seli yɛrɛ kun de ye Ha. k'an jogo bi k'a b'an jogo de ɲɛ Tiɲɛ. Torata. mɛ u ye kira ɲininka sɔlɔ silam Naam. ko Ala ko seli b'an jogo ɲɛ Naam. ko mɛ mɔgɔw bɛ seli la a mɛnna hali bi u jogo man ɲi Naam. kira ko olu de ye nkalontigɛlaw ye ko Ala tɛ nkalon tigɛ ko selilaw tɛ Allahu Akbar. ko selilaw tɛ Naam. ko birika wulilaw de don ko selilaw tɛ Tiɲɛ. Don dɛ. Allahu Akbar. ayi min ka di a fɔ Hayidara ma mɛ a ko Ala ko ta k'o bɔ yen i bɛ taa lahara Allahu Akbar. Siga t'o la. i tɛ se fɔ k'i sa i tɛ se Wallahi se. a ti yɛlɛma dɛ Ayi. an filɛ dekun jumɛn kɔnɔ bi Naam. n ko an bɛɛ de mɔgɔw de wulila k'u jɔ faamaw bɛ ka wari dun u bɛ ka faso nafolo dun u tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan an ti diɲɛ n'a ye o fitinɛw de m'an se nin ma wa Naam. O don koyi. Wallahi. ni jogo tɛ mun bɛ ta Allahu Akbar foyi. hali n'i ka bagan jogo tiɲɛna n y'o f'i ye Naam. n'i ma fa Ha. n'a m'i fa a bɛ kungo s'i ma Siga t'o la wallahi. Allahu Akbar. bagan Naam. jango adamaden Tiɲɛ.
ansaru Naam. ayo cɛsiri Wallahi. minnu y'an gɔn Naam. olu ye dɔ ye kaban Tiɲɛ. ni jogo tɛ diinɛ tɛ yen dɛ Wallahi. jogo kama aw sera ka fɛn bɛɛ kɛ Naam. danaya Naam. dɔgɔtɔrɔsow jɔra Ɔhɔ. a sera k'a seko kɛ k'a ka sɔrɔdasiw dɛmɛ Tiɲɛ. bi a sera ka banki dɔ dayɛlɛ Wallahi. banki min ye juru dɔ fandenw na mali kɔnɔ yan Naam. gurupuw la Ɔhɔ. an tun b'a fɔ don min na miliyari ni mɔgɔ bi yan min bɛ se ka ne hakili jigin sisan ayiwa banki baarakɛla filɛ sisan ko juru min donna ansaru fɛ fandenw na 10 miliyari a filɛ nin ye a jɔlen filɛ Allahu Akbar. a bɛ faamu aw ni jeni ka kan aw ni jɔnni ka kan O tɛ. Hijira. ka fandenw jigi tugu ka juru d'u la Naam. ka fandenw dɛmɛ k'u bila baara la Tiɲɛ. aw ni jɔnni ka kan Tɛ. aw ni faneni baninikɛlaw bɛ kɛ kelen ye Ayi. alors min b'aw bolo cɛsiri don Allahu Akbar. cɛsiri don ko 10 miliyari banki cɛ sigilen filɛ Allahu Akbar. ale de y'a fɔ sisan ansaru ye min juru don fandenw na Naam. baara kɛ a k'aw yɛrɛ a k'a ka nasɔngɔ ɲini Tiɲɛ. 10 miliyari Allahu Akbar. alhamdulillah Wallahi. I se k'o kɛ. kuma yɔrɔ bɛ aw bɛɛ bolo lahara Tiɲɛ. ansaru mana fɛn o fɛn kɛ Naam. maa o maa tɔgɔ ye ansaru Ɔhɔ. n ko min tɔgɔ ye ansaru Naam. parce que ansaru bɛ yen ansaru bɛ yen Allahu Akbar. Ayiwa. ansaru Naam. maa o maa ye ansaru ye Tiɲɛ. baara o baara ma kɛ hɛrɛ sira kan hali minnu y'an kɔ ala fɛ yen Naam. aw ka baraji dafalen b'u bolo Siga t'o a la. ma k'u ɲɛna mɛ ala b'u ta d'u ma parce que u y'a sinsin yan Tiɲɛ. Allahu Akbar. sadakatu jariya don Tiɲɛ. ansaru bɛ ɲumanya o ɲumanya kɛ Naam. ansaru ɲuman bɛɛ b'a a niyɔrɔ sɔrɔ hali minnu bɛ kaburu kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ wuli ma fana u mana ɲuman o ɲuman kɛ Allahu Akbar. parce que u tun bɛ fondation na yan Siga t'o la. Hijira. a ni ce Naam. Tɛmɛni ka bɔ yen. a y'a janto o la Naam. ɲumanya ni saraka Ɔhɔ. a bɛ kira ka hadisa dɔw la sɔlɔ silam Salim. ko dawu mardakum bi sadaka Allahu ko a Akbar. k'a ka banabaatɔw furakɛ Naam. ni sadakati ye Tiɲɛ. a ka kogɛlɛnw kunbɛn Naam. ni sarakati ye Allahu Akbar. ko latigɛ Naam. a latigɛ jugu Ɔhɔ. n'a ko a bɛ bɔ sanfɛ ka na Naam. dabali jugutigi min ye dabali jugu kɛ ko a b'i ta tiɲɛ Naam. ko a b'i garisɛgɛ tiɲɛ Ɔhɔ. ko a b'i denw faga Naam. ko a b'i ka ko tiɲɛ a balawulama de bɛ jigin Naam. ko a jigintɔ ani saraka de b'i kɔkɔ da ɲɔgɔn na Allahu Akbar. saraka ni balawu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tiɲɛ. ka ɲɔgɔn susu Allahu Akbar. hali ala ka latigɛ Naam. a juguman natɔ Ɔhɔ. i ka saraka Naam. a bɛ wuli k'a kunbɛn Allahu Akbar. i ma a k'a bɔ yen pewu walima a k'a segin o kan Allahu Akbar. A tɛ tɛmɛ. ani fanga min kun bɛ na o t'i sɔrɔ bilen saraka de b'a kɛ Tiɲɛ. Allahu akbar. A tɛ tɛmɛ nin kan dɛ. a janto saraka la Hijira. ala jɔn dɔ tun bɛ yen Egypte Naam. misiri ala jɔn ba don Allahu Akbar. taki din Tiɲɛ. ala ka jugu a ka jɔnw ma kuma dɔw la Siga t'o la. Ah. o de la ansaru n b'o fɔ ye dɛ n bɛ ala fɛ o t'i sago sɔrɔ ye dɛ Ayi. ko ala k'i sago k'i ye ko n'i k'i bɛ ala fɛ ala k'i sago k'i ye non i m'a faamu Tiɲɛ. i b'a wele de Allahu Akbar. sinon ala ka jugu a ɲi ma Siga t'e la. takila ye ala bato Naam. fo a ma dogo maa si la ko nin ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu Akbar. Kɛnɛ kan. mais an karamɔgɔ Naam. ala nana gɛlɛya modèle dɔ bila a la Ɔhɔ. ni diinɛ ɲɛmɔgɔ dɛsɛra baara don Allahu Akbar. ka taa se Naam. a wulila a muso ko a ma Ɔhɔ. a ko n fa Naam. a ko foyi tɛ yen bi denmisɛnninw bɛ min dun Naam. Eh. Naam. a ko a muso ma foyi tɛ yen muso ko ko foyi Allahu Akbar. ko alikɛak a Tiɲɛ. tɛ i n'a fɔ k'ako de ye arabuw fɛ yen sisan
an ka takula n'u ka takulaw tɛ kelen ye hali o walo tɛ yen denmisɛnninw bɛ min dun an n'o fɔra dutigi ye i ye baara sɔrɔ dɛ n'o fɔra dutigi ye i ye baara sɔrɔ ni ala jɔnba in a ye ala kɔnɔ ka taa i munumunu ka ko bɛɛ kɛ foyi ma sɔrɔ sufɛ a nana so kɔnɔ a ko muso ma a kɛra cogo di a muso ko denmisɛnninw ma fɛn dun ala jɔn bɔra a silamɛ ɲɔgɔn dɔ fana bɛ yen o bɛ ala fɛ a taara o ka da kɔngɔ o y'a bisimila a ko cɛw ko mun bɛ yen ayi a ko n'an bɛ yɔrɔ la n bɛ fɛ ka n ka du feere ko k'i ka du feere wa ko i bɛ taa min ko n bɛ n dan yɔrɔ dɔn o ko mun bɛ yen a ko laada don a ko ne ka denmisɛnninw tile na bi foyi ma bila u la fo nin waati o ko a ma n b'a lajɛ ni n bɛ se ka min k'i ye mɛ kana du feere a donna a ka so kɔnɔ ka segi dɔ bɛ yen k'o fa dumuni na ka na d'a ma ko taa ni nin ye ko nka ala ko kuranɛ kɔnɔ innamal usru yusra ko gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen taa nin di denbaya ma bi i ka ala kɔnɔ kana du feere ala jɔn y'o minɛ segi in minɛ a bɛ sira fɛ furu ko a bɛna a ka so a nana muso dɔ n'a den 3 jɔlen sɔrɔ o muso ka ko elhisan ko ɲɛma ala kama c'est-à-dire ala ka jɔn ninnu fɛn bɛɛ k'u la mɛ kana ala f'u ye n'i ye ala fɔ dɔrɔn c'est fini wa tiɲɛ yɛrɛ la silamɛ bolo foyi tɛ ala kɔfɛ k'a fɔ silamɛ ye ala kama o ko banna o tɛ se ka mɛ olu bɛ bato min na u bɛ k'a kɛ ala de ye diɲɛ u ka balo hɛrɛ la yan ka ala sɔrɔ lahara hɛrɛ la i bɛ taa ala min sɔrɔ e jigi b'o ala de kan n ka kisi ni n ka fɛn bɛɛ bɛ ala min bolo o tɔgɔ fɔra e ye ko se bɛ e ye waliw tɛ segin kɔ la dɛ a ko muso ma ko mun bɛ a ko yatimɛ denw de filɛ tile 3 min bɛ bila da kɔnɔ a tɛ yen a ko ne ta ye tile 1 a ye segin jigin k'a di musokɔrɔba ma a nana don so kɔnɔ a mankan bɔra dɔrɔn muso bolila ka n'a kunbɛn ko a kɛra cogo di a kɛra cogo min na a y'o ɲɛfɔ muso ye muso ko ka bon dumuni i ye min kɛ nin ye nin ka bon an ka du ye muso ɲuman ala kira y'a fɔ dɛ muso ɲuman ye diɲɛ hali jinɛ de ye n'ala y'a d'i ma i lafiyara o kɛra min na ala jɔn donna n'a ye denmisɛnninw ye tan a seginna a ma nɔgɔn dɛ k'i denw ye ko kɔngɔ b'u la ala jɔn bɔra a nan'i jɔ a ka da la sotigi dɔ bɛ na o bɛ sira ɲini na o kelen bɛ ka yɔrɔ taamasiyɛn o ye o nana ale sɔrɔ da la dunan don o y'a fo k'a fa ka du ɲininkali k'a la a ko ne fa de don a ko karisa ye e fa de ye a ko n wolo fa don a ko bɔn an ka ɲɔgɔn ye a kɛra takiw ɲɛna o ye dunan jigintɔ ye a ka kun fɛn tɛ ye a ye ala wele a donna n'o ye k'o bisimila o ko e fa ka tiɲɛtala ye maa joli ye
a ko non ne fa fatura kan kelen de to bolo ko e kele a ko a ko ne ye juru dɔ ta i fa fɛ o mɛnna dɛ o mɛnna a ko nka maa kanu ka taa lahara k'i fa ka juru to n na ala ye nɔgɔya kɛ n ye an karamɔgɔ cɛ ye wari bɔ k'a to ala jɔn kɔrɔ a ka bɔ hakili ma ɔ i b'a dɔn nin wari in kun tɛ sɔrɔ koyi saraka min n'a y'a di yatimɛdenw ma o istijaba de nana k'a don cɛ kɔnɔ taa wari sara se b'i ye amin amin o ye n bɔri ko nɛnɛ bɛ ayiwa ni o la ansaru an ka taa fɛ an ka taa fɛ mɛ a k'a dɔn se tɛ foyi ye ni ala tɛ ala kelen dɔrɔn de bɛ se n y'o de fɔ n b'o de fɔ n ka karamɔgɔ ye ansaru karamɔgɔ cɛ ye cɛ de ye a y'a jija a kana nata maa si la ni ala tɛ wa a kana da maa si la a yɛrɛ kɔ wulibali to dɛ ka n'i sɛmɛ maa si la i jigi da maa si kan ni ala tɛ wa kana da maa si la i yɛrɛ kɔ amin aw karamɔgɔ filɛ dugukolo min kan yan n di maa ta dun de ye ne se yan n nana foro san yan de tant que ni bɛnna n bɛ se ka n yɛrɛ balo n bɛ se ka n yɛrɛ ta ne bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ cɛ bɛ ten de ni cɛ y'a sɛmɛ mɔgɔw la i ta tiɲɛna i ta tiɲɛna hɛrɛ bɛ ala de bolo a b'a di maa ma min y'a diya min bɛ kafiriw bolo o bɛ silamɛw bolo la mais pour que i ka kɛ hɔrɔn ye da i yɛrɛ de la pour que i ka kɛ hɔrɔn ye da i yɛrɛ de la i ka basijala daji i ka sɛtigiw ka sɛ t'u bolo cɛ bi balo ten de ansaru karamɔgɔ aw sara bɛ ala bolo an ka taa fɛ aw sara bɛ ala bolo man kana lillahi kana lahu maa o maa n'i y'a kɛ ala ye a b'a k'i ye ka wari d'i ma tɛ o nka a b'i sutura ka tila k'a ka yafa birifini biri i kan cɛw bɛ ɲɔgɔn dan lahara ni ɲumanya de ye ala bɛ waso ni aw ye parce que alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ala bɛ waso mɛlɛkɛw la ni a ka jɔn ɲumanw ye ala bɛ waso ni aw ye ala bɛ waso muso min kamalen y'i ɲini i bɛ kamalen min fɛ wari b'a bolo i b'a dɔn fana n'i sɔnna a bɛ nafolo d'i ma waati fɛrɛlen don mais ko ne bi n ka taafe bolo kɔlɔsi ala kama ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko aw ko an fa adama da don ko ne bɛna mɔgɔw de da minnu bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo kan ka niw bɔ ko n ka jɔnmuso dɔ filɛ a bana jɛnɛya la sisan ne ala kama foyi t'a n'a cɛ a bɛ se k'a kɛ a t'i ye nka ko a y'a to ne ala ye n ka jɔn filɛ ala bi waso mɛlɛkɛw la ni jɔn jogo ye musow bi ten cɛw bi ten faama laadiri bi ten faama laadiri bi ten dutigi tilennen bi ten muso ɲuman isinamuso denw na olu bi ten sadaka tɛ k'i ka mugan bɔ 1000 la ye koyi
Ah non. Aïdara. Ni ye saraka min di sisan. Naam. Aw m'a ye wa? A bɛɛ. Khalas. A ma fɔ k'i ta bɛɛ di dɛ. Ayi. Wala kuma bɛ ka ɲɛ f'u ye de. Wala fo mɔgɔ ka fɛn dɔ kɛ Ala ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ mago b'a la. Allahu akbar siga tɛ nin na. Allahu akbar. Han? Kuma ye nin de ye. Naam. Kana bɛɛ di dɛ kuranɛ fana y'o ladili kɛ dɛ. Allahu akbar. Wala. Naam. Kuma na ansaru a sara bɛ Ala bolo. Tiɲɛ. Bɔyɔrɔw ka jan nɛnɛ bɛɛ. Siga t'o la. Nka woni dɔ bɛ misiri in na n'a y'a sɔɔri ye funtɛni bɛ sɔrɔ yen. Siga t'o la. Aha. Baara bɛ sen na o. Naam. Wallahi. Ne yɛrɛ nisɔndiyara sisan. Siga t'o la. Wallahi. Parce que n'u sera k'a bili n'Ala ye sini ne ma n'a sera ka bili. Naam. O ne ta bannen ye misiri ko la. Ala. N'u y'a tɔ kɛ cogo min na a ba. Parce que n'a bilila n'i su da yɔrɔ bɛ sɔrɔ ka seli ka ban. Misiri ko in na Ala k'a ban ɲɛ na. Mais dɔ kɛra dɛ. A yelen bɛ maa nisɔndiya bi. An bɛ min f'u ye comme u bɛɛ bɛ Burukina bi. A ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ Burukina. Ayiwa maa si tɛ yan. Directeur bɛ min? Ayiwa Seydou ayiwa a bɛ baara o baara kɛ a y'a bili joona. Voilà mais an b'an kun fɛ de o. Ma dɔn n'a b'a faamu an b'an kun fɛ. An balima don bon an balima tɛ mais an dɔnbaga don o ye balimaya dɔ ye. A ye surafana don a n'a ka denbaya ka tila foyi t'a la k'i sigi dɔrɔn den ko a bɛ boisson ta ka na a ko k'u kana kɛ sukɔrɔma ye dɛ k'u kana kɛ sukɔrɔma ye den taara boisson ta a nana sɔrɔ fa sɛmɛnen don u y'a wuli u y'a sɔrɔ a sara an bɛ ka taa ten de o non a y'a labɛn dɛ a y'a labɛn et puis a kana siran. N b'o de fɔ aw ye quoi comme u ye wajibiw kɛ tiɲɛ yɛrɛ don k'an sira saya ɲɛ ka saya kɛ koba ye non saya t'o ye o sacogo de y'o ye non saya t'i sira ɲɛ fɛn mais mɔgɔ bɛ sira fɛn ye i bɛ se ka min éviter mais i tɛ se ka min kunbɛn o siran ye kabako ye dɛ o tuma i bɛ ɲininkali de kɛ ko a bɛ kɛ de an b'a f'u ye ko i b'i labɛn. I labɛn dɛ walimuso min b'i bolo o to yen i bɛ ka wali nafolo min détourné o dabila hasidiya in dabila dabali ninnu bɔ kaburu kɔnɔ nɛgɛwala jigin. Allahu akbar. Labɛn y'o de ye ka tuubi ka segin i kɔ kira ko adamaden bɛɛ ye jurumutɔ de ye. Ko mais jurumutɔ la sɔn hɛrɛma ye minnu y'a dɔn joona ka segin u kɔ an ka tuubi koyi an ka segin an kɔ saya in ti su da dɛ wa min salen filɛ nin ye a kun t'a dɔn a bɛ sa tan dɛ mɔgɔ min bɛ ka boisson kɔnɔ o bɛ ka saya kɔnɔ bilen an bɛ taa tan de koyi o de la an b'a fɔ cɛ ye u ka misiri in bili joona dɛ. Kari ma faamu de o tuma na Ala ka si d'an n'aw ma an taara Haidara nisɔndiyara parce que lahara don kuma yɔrɔ dɔ b'an bolo u y'a Alakira bin k'a ka diinɛ bin ka silamɛya mankutu tiɲɛ silamɛ mana ye yɔrɔ o yɔrɔ ko mɔgɔ fagalaw filɛ silamɛ mana ye yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ juguw filɛ u t'u balima fɛ u t'u sinji fɛ u ti maa si fɛ ma taa u ta f'u ye sisan Côte d'Ivoire Abidjan taw ale taara burusi de kɔnɔ ka taa foro ɲini e ye foro ɲini mɔgɔ minnu fɛ silamɛw tɛ u ye foroba d'a ma ka tila k'a dɛmɛ k'a baara caman kɛ misiriw bɛɛ jɔra a fɛ mais a bɛ jatigikɛ min fɛ yen o tɛ silamɛ ye mais n'o ka dumuni nana u bɛ taa u ka dumuni bɔ a d'a ma ko parce que ko silamɛw ti kafiriw ka dumuni kɛ kafiri bɛ se ka kusaya silamɛ ye la ilaha illallah kafiri mana kusaya silamɛ o silamɛ ye o ye o yɛrɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ ayi mais kafiri ka e jigin a ka so
sarati n'a cɛ ayi k'i bisimila ɔhɔ a t'i fa dɔn a tɛ balima ye walahi ka tila k'a ka dumuni d'i ma naam kafiri y'a seko kɛ dɛ yaa se k'o kɛ wallahi ka tila ka dumuniw bɔ ɲɔgɔn na fana naam u bɛ fɛn o fɛn fɛlɛ kungo kɔnɔ ɔhɔ u ti sɔn k'o di taw ma allahu akbar u bɛ taw ta kɛ sɛw ye naam u yɛrɛ b'a kantigɛ o n'a ɲɔgɔnnaw tiɲɛ taw ko mɛ ko jatigikɛ mun na an tɛ dumuni kɛ a ko non ko aw ni anw tɛ se ka dumuni kɛ ɔhɔ ko silamɛw ko ta silamɛw ko ta naam taw ko bolisɔn sogo b'a la wa naam a ko ayi ko jɔsɔn b'a la a ko ayi naam ko wa n'a sigi allahu akbar ani alimami y'a walo ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ cɛ kɔntana kojugu naam pourquoi silamɛ tɛ ka ɲiga ale la a tubira ka boli bila ka don silamɛya la allahu akbar taw y'o kɛ taw imam taw naam mɛ a y'a lajɛ tiɲɛ mɛ mudara de y'a kɛ naam mɛ a yɛrɛ b'a dɔn ni kuruhu c'est-à-dire force ni jakuya tun bɛ maa kɛ silamɛ kira bɛ maa sɔrɔ wa ayi ni jɔn nana ni silamɛya ye a kelen tɛ yan wallahi Seydina Umaru u ye min da kira ka manamana don yan'u ka tuubi gɛlɛyara mɛ alakira ye jɔnni fa nini a ye jɔnni ba nini wɔsi a ye mudara kɛ ni bɛɛ ye naam an ka silamɛw de nana yɛlɛmɛ ka kira tɔgɔ tiɲɛ ewu ko darihim ma dumta fi darihim allahu akbar ايوه wallahi naam hali kafiri ɲuman tɛ nin fɔ ayi darihim naam u bonya i kɛɲɛ n'u ye tiɲɛ i suyili ka bɛn u ka ko bɛɛ ma naam ma dumta fi darihim allahu akbar tant k'i b'u ka so ɔhɔ so t'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ tiɲɛ i kɛɲɛ n'u ye naam ɔ ni yɛrɛ y'i ka so jɔ Naam. tasuma d'u la خلاص hali philosophe écrivain kelen bɛ ka nin de sɛbɛn ko nin de ye silamɛya ye ko silamɛ b'a suli ye de yan'a ka se sɔrɔ ko n'a ye se sɔrɔ dɔrɔn a bɛ taa wuli la الله أكبر nin tɔgɔ cɛnba in dara kira kan نعم kira bɛ se ka taa wuli mɔgɔ la o don أي mɛ a ye bɛɛ mara الله أكبر a ye bɛɛ mara كان mɛ o kɛra o ka diinɛ de kelen filɛ kuruhu diinɛ ye نعم kuruhu de kɔrɔ ye nege bɔ أها hali i t'i fa fɛ كان برابر يقول dangadenw والله dangadenya da ye نعم hali ni fa b'i boli sɔn Naam. i k'a fɔ ko merde e ye dangaden kafiri de ye Siga hali ni sara alikaba kɔnɔ i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ الله أكبر سكتولا ni fa b'i boli sɔn نعم ala ye min f'u ye ko i kana dɛmɛ k'a sɔn خلاص والله kana dɛmɛ k'a sɔn نعم ni fa ko sisan Naam. n den na yan e ye silamɛ de ye Ɔhɔ. e y'a ka misiri ba alimami yɛrɛ de ye Naam. i fa ye kafiri de ye a ko n den na yan نعم e a den de y'i ye o mɛ munna ala m'i di fa wɛrɛ ma n ko ala y'i di ale de ma كان والله n den na yan alimami ba ye i bɛ na نعم taa dulɔ sɔngɔ di yan dɛ 2000 di yan n bɛ taa dulɔ min نعم ko i k'a fɔ bɔ dulɔ sɔngɔ tɛ mun na dɛ نعم tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dulɔ sɔngɔ tɛ mun أها nka n fa n'i mago bɛ 2000 de la o filɛ خلاص أكبر dulɔ sɔngɔ tɛ dɛ نعم ala ye ne di e de ma e de ye ne wolo كان n b'i bonya fɔ n ka sa والله mɛ dulɔ sɔngɔ tɛ ne kun نعم nka 2000 filɛ n fa أها denni faya don i mago bɛ min na n b'o de k'i ye الله أكبر mɛ pas dulɔ نعم voilà يتمنى كان an ka diinɛ ye nin de fɔ الله أكبر نينو ɔ mɛ kana tile ko in na dangadenw ye u b'u faw neni نعم كان كان كوي k'o ye diinɛ ye أها lissuhura ko n ka dɔn نعم n'i dɔnna ten i b'i laban cogo min na a ma ɲi سكتولا الله أكبر i b'i laban cogo min na a ma ɲi dɛ ماي الله اكبر mɔgɔ kelen fa ma kumana wolo koyi أي ابدا n y'o de fɔ ninnu ye والله anw y'an da de ala kama نعم a ka mɔgɔw n'u ye neni kɛ baneniw kɛ Naam. banenikɛlaw b'anw bolo n ko n'u y'a ba neni n ko bilahi a bɛ taa ba lajɛ سكتولا neni kama n ko mɛ anw ti maa ba neni أي anw ba ka bɔ an bolo كان i ba ni min ba ka kan i b'o ba de neni kɛ كان anw ti maa ba neni أي الله اكبر nka banenikɛlaw bɛ yen dɛ الله mɛ أكبر anw ti ba neni نعم an ti ba neni an ti fa neni
an ti maa dɔgɔya mais an bɛ ala ta fɔ ni hasidiya ni kunangoya tɛ o ala ko sera nin na wa ala ko ta kira ko ta karisa ye min fɔ nin tɛ ne hakilila ye a tiɲɛ de ye nin ye kɛlɛ bɛ min nka u bɛna dɔn an hakilila mɔgɔw bɛ ka ko in faamu ansaru aw ye cɛw dan n'i ye mɔgɔw dan i b'u mankan mɛn dɛ n bɛ fɛ a k'o yɔrɔ de faamu bɛɛ bɛ min nɔfɛ balo pied denmisɛnninw b'a fɔ ten bɛɛ n'an bɛɛ ko an bɛ ballon ci ballon bɛ sen kɔrɔ bɛɛ bɛ taa e de yɔrɔ la dɛ nka n'i y'a bila u b'i bila o nka k'a to i bolo joueur k'a to i bolo ayi i bɛ marqué nka i b'u walo ka taa anw taw sumayara de bi donnen kɔ k'u bɛna marquéli kɛ bi donna o a banna o ansaru tilala faso jɔra u y'u sɛgɛn k'u faso la 10 milliards banque tigi de y'a fɔ ansaru aw bɛ se ka waso miliyari 10 min juru donna fantanw na pour que u ka bɔ sɛgɛn na ne y'o de fɔ an ka gouvernement ye u k'u janto jamana in taacogo la cɛ minnu bɛ yen n'u bɛ faso in taa ɲɛ u k'u dɔn jamanadenw bɛ se ka kɛ hasidi ye mais ni gouvernement kɛra hasidi ye o ye jamana ko bannen ye pewu ni jamana t'a cibaa n'a jɔbaa dɔn o ye jamana ko bannen ye an ka taa ɲɛ an ka baara kɛ ni jamana ma se k'o dɔn cɛnnikɛlaw ni mɔgɔw kuleka n'o ye jamana min bagabaga o y'o jamana ko bannen ye Kulubali y'a fɔ n ɲɛna Buya Kulubali a ko mɔgɔ 60 de bɛ téléso in na min bɛ baara kɛ 60 personnes olu ma bɔ chômage la affaire min fɔra sisan n'o ye Ansaru ka banque ye mɔgɔ dɔw t'o la baara la o bɛ ka juru don minnu na maliyɛnw tɛ a y'a fɔ Mali gouvernement k'a ɲɛ yɛlɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ u ka kow faamu n'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i ci dɛ anw bɛ ka faso in jɔ de an ma dɔrɔmɛ ɲini faama fɛ ka minɛ Ala k'an da an ti si ka so an t'i ka merci la anw sɛmɛnen bɛ an ka Ala la wɔbaw bɔ anw tɛgɛ ti jan faama ye Ala faama kɔfɛ anw tɛgɛ ti jan faama ye an ti faama jɔyɔrɔ ɲini an mako t'a la Ala ye chaise min d'aw ma faamaw ma nin sɔrɔ vote bi kɛ faama dɔ bɛ bɔ yen dɔ bɛ na anw b'an ka chaise ka yanni saya cɛ nin b'anw bɔ n ko yan b'anw bɔ anw ti chaise wɛrɛ ɲini mais fanga k'a ɲɛ yɛlɛ u ka ko ninnu jateminɛ dɛ u ka ko ninnu jateminɛ Ala ko ne tɛ se ka cɛnnikɛlaw ni ɲɛnikɛlaw kɛ kelen ye Ala ko a t'u kɛ kelen ye dɛ jamana kɔnɔ n'u ye cɛnnikɛlaw ni ɲɛnikɛlaw dɔw bere kelen na don dɔ a bere fili ko b'u kamana gan an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka dugawu kɛ an ka mugutigiw ye n y'o de fɔ anw bɛ dugawu kɛ sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasiw kanu tɛ koyi mɔgɔ min ko i sigi ne bɛ taa ɲɛnabɔ ka na n'i ma dugawu k'o ye n'a ma ɲɛnabɔ o bolo o b'i sɔrɔ yen dɛ o de la kuma bɛɛ n b'a fɔ an ka dugawu kɛ sɔrɔdasiw ye an ka dugawu kɛ an ka finitigi bɛɛ ye u ka se ka jamana in bɔ bolo la sinon jamana in sɛgɛnna an tun bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a malo bɛna dɛsɛbaatɔw Ala b'a dɔn a bɛ don daw fɛ mais san joli bi a tɛ se ka sɛnɛ a tɛ se ka sɛnɛ o don ko ne ka malo tun bɛ k'a ka gosi k'u taara o foro la ko ko u ka jaga bɔ
ako ko idra ka forodo ako ko boko bitanye fu ka nyemo e folo ko no lu ye mifo na umane wele ka fu fo ne folo ayo da idra ka foro jaga ka bo wal baba mini mi soro ati fanda mo an feo an ta jaga ti bola an ta be jaga di wallahi an ta be jaga di ala ka jamana en kishi amin ansaru ala ka ni soja amin ala ka ni soja ansaru barakera bara yira yere ku ba datude uma do ko e nyoshi e ni e nyoshi datugo asako makewa abi falene aha من الفرد من المهي من الناصر من الكافي من الوهاب من الساتر واحد لا اله الا الله محمد رسول الله والله او كما على بيسون او كما سوينا على بيسون الله اكبر او كوني يبو na kolosi bambulo jalam go baba nguna o kana hakili che الله اكبر wallahi aw doni dloki koloni ba kan daga soni kan ala bi son ka anto aw kama ka teme jala mugu kan Allahu akbar ala bi ma to kama de kama do ba molo suina do farala do ko naam Allahu akbar miniti kelen doro ami mi fe anga ira setigi ala naam wallahi nabi ndajra ala la aw kama ka aw do ne ni ala chebi naam akbar mbani ni ala fe fana ala ka mine ala ka teliya amin alhamdulillah rabbil alamin ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين duwawu bannen kɔ baya layidu wɔɔrɔ kɛnɛ kun cɛra ni o ye ala kan nti fila fara ala kan nti suɲɛli kɛ nti janaya kɛ nti den faga nti namara kɛ sen ŋɔrɔ ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ayiwa ala k'a minɛ ala k'an sago d'an ma jazakumullahu khairan nin kun ye an ye don mana ka bɛn nɔvɛmburu kalo tile 30 ma san 2024 ala ka hinɛ an ka musokɔrɔba ɲuman hajja bastan tarawure ale soma yɛlɛmali san 3 kunbɛ min labɛnna asilamɛya dɛmɛtɔn ansaru fɛ a baara kun fɔlɔw kɛra an ka wudu karamɔgɔlakaw ka laseli ye baara in nana kuncɛ an fa n'an karamɔgɔ seyidi sheikh usman madan haidara fɛ aw bɔra k'o laseli de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ hinɛ ye k'a ɲɛsin an ka musokɔrɔba sanuman ma duwawu minnu donna ye saraka minnu bɔra ye ala k'a bɛɛ lajɛlen hinɛ s'a ma nin kɛnɛ in kan an bɛ allah subhanahu wa ta'ala deli basi tan kosɔn ala k'an ka jamana basigi basi tan kosɔn ala k'an ka fintigilakaw dɛmɛ basi tan kosɔn ala k'an yɛrɛ kun mago bɛɛ lajɛlen dilan ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn salli ala muhammadin wa alihi an b'aw bila yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila